Bamanyare chena muso bako anebanye anga fulini bwe masiribe gata obele jili dande fulimi no. La da kola shibiri kadamne nege kanyata katabla nege kanyata anikere la bauka jemuka mandi kene bisigi nama wuleku sibiri kunafuni kafu konoko. Bitamna nasi oma odinke na balma kefe mamadi bakurba kunati MBK alini minyi sulmani aidara shifuke. Soromini jawi jalu alibulube nege ferola. Masu kono radio macha femu erenye maba ni uikramgo Abdu Turi amafu ababe masu kono minyi jaku ulube Fatmata tapili bulu. Lakana ko ulu sabatile do bayu mikuru fe shifuke ibisika folike soni angadu minyi kunafunu kono bawu bikoni kunafuni kone ngacha ambulu bikusebe. Na ikma for sivwe ekodi. Sivwe ekodi. Aywa ndanga memba lidie chemana msimamu bala jenifo bali kamisa yale mana ni shimpole nenu kwa nyoso mjomiko no. Awo. Nebo fuluki alaka sa recha. Amen. Jemukani wa alaka temukunya. Amen rabbi Allah. Bashita la shifuke anu defo oyi. Mi woni ye nebe muludu boni sebemi ni ama wele ko lesor kakeni minye sankura yela mani minye mali furajara fanga nyama colonel Asimi Goita ay kanablo jamana kono dumo ay waka keni jumay o kanabo ko ngono mi woni colonel Asimi Goita ay mali de bele jilefu milo me mali kono ana milo me mali koka o temene koka boy ay dugo dunga kata mawyi mamilo me nolu ni trois minye mali ale kelela o temene koka boy ma dibi ni kelengara sababu ka kololo nasi ima minyi colonel Asimi Goita ay dugo dunga kata kanyeshi abela jilema otebele ko boy colonel Asimi Goita akalla sedi ngono aya sidi minga sigiba mingunjara ne watina ni ba wule ko assise nationale de la refondation o benga zebe asebe koromana uka colonel Asimi Goita aya yira ka fo o sebe ngono abi mali dumvu ka sobo ke minye mali yere o tseka joni faso dunde ko dila ale ya damine dugumo ka yele sanfe dugona te dore ka ta fanga to godola minye teme make dugula ka dogo ka sobo ke ko mali de be mali denyi ibe bamako ay wani kara sigo ba fela fe suba ani yoro la e mai nye dugula ay wa abi do ka fo ko minye faso ko ni akili be ila colonel Asimi Goita ay mali de bela jele fo ola wa akunjera minga aya yira ka fo ko bara worete ale bulu minyi jamana kuno dunga hakilai ko la bara ay wa ko ademina ferene dabali ko nge jamana kuno dungo ni ubena ko ka ko alena ubaro bela jele ke fo ka se adana wa uchemene ko boy ko ni ya yira ka fo olube mina adugulende mala ni ya laje kafo kono dama doni ngono mali fitigala kaw uye minye keleke mina mizan ko kono dimite nyedi do shefuke ka kara bela jeli nyena wala minye colonel Asimi Goita alisa ka kana boyna ya yira kafo ka ba nyini alafe ko aka nani basigi mali kono samba flani mwani fly mwani na boy aka nani beni kliya yi anga faso mali ba kono wa ko minye ulu yero koni ulu na ferene dabali bela jeli tige yala sa minye mali de bela jeli bisika lafia dunga faso chumina ni fatiri mwani ngara mi mwani nye lisor ali fatiri bele jeli fe Sulmani aidara uni foli kakamu foni watina moni bakoroba kunate MBK na fora ko beni ibakabo ni tadugo ni shindi kumasira ina singani ya tebe tege kalkatu me boni sebe mi nu ukama ko lende pana kanabla akumada muka anka sigimi na kera wala sa asababu kanjira kula bi anka jamana ma aywa jabi munu solo kono ka beni sigi yere du seje no kera ka 31 décembre yere masa temeli an ka ministre mina ale Abdoulaye Diop ale tama koni mineta tama mineta ra kata wala sa sebe mi no obora la yini
min n'o kɛra malidenw fɛ walasa u bɛ se ka to o yira diɲɛ maa la cogoya min na i bɛna ye sigi in kɔni daminɛra ka bɛn ni décembre kalo tile 11 fo ka taa bila a tile 30 la sigi in kɔnɔna la kumaba 4 fɔra o 4 dɔ ye jumɛn walasa ka anw ka cɛmancɛla fanga u bɛ se ka janya cogoya min na k'a daminɛ kalo 6 la fo ka taa bila san 5 la ni kuma in de taara fɔ CEDEAO maaw ɲɛna i bɛna ye san 5 min n'a a yɛrɛ bɛ daminɛ ka bɛn ni janvier kalo min n'an b'o la o san 2022 n'i y'a bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a bɛ taa bɛn san 6 ani kalo 6 ɲɔgɔnna si ma ayiwa malidenw kɔni de kumara an ko kɔni ye kalo 18 fara kan nka kuma lasilikɛla min ni ale ni indépendant maaw kumara a ko ale kɔni hakilina la ko nin ɲinini min kɛra nin ye ko nin ye sababu de walasa Mali ni CEDEAO n'o ye anw ka jɛkulu tɔnba in ye walasa anw bɛ se ka sigikɛ kuma don ka bɛn ni wale min ye komi ka sigikɛ kuma kɛ ka bɛn ni kalo 5 san 5 in ye ayiwa a bɛ kɔrɔ b'a jira k'a fɔ ko hali ni tɛrɛmɛli b'a la an kɔni ye san 5 fɔ Mali gouvernement ɲɛmɔgɔ k'u kɔni ye sɛbɛn in kɔni fɛnɛ bila an y'a ye diɲɛ dɔnniya kura siraw an y'a ye olu fɛnɛ fɛ mun ye mun ye walasa k'a jira k'a fɔ anw ka jamana b'a fɛ ka yɛlɛmaba don anw ka kow la o dɔ ye politiki sira kan o dɔ ye anw ka baarakɛdaw k'olu ɲɛdaw yɛlɛma o dɔ ye jumɛn fɛnɛ kalafili min ni o bɛ k'anw fɛ ka bɛn ni anw ka a tɔgɔ de wasaden kalafili ka olu fɛnɛ baaraw bɛɛ labɛn o fɛnɛ bɔlen kɔfɛ an ka sariya sunba min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko constitution o fɛnɛ bɛ se ka yɛlɛma cogoya min na ninnu ye caman ye kumabaw ye ni anw ka maaw ye mun doni u ye mun doni ani u sogo ka taa walasa ka to o yira CEDEAO maaw la a kun dɔ ye jumɛn walasa sariya fɛnɛ bɛ se ka ta ka bɛn ni anw ka kalafili yɛrɛ baaraw bɛɛ cogoya min na an b'a la k'a fɔ nin waati in na ko ka baarabon yɛrɛ sigi baarabonda yɛrɛ dɔ sigi min ka baara bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn ka anw ka kalafili sariyaw olu fɛsɛfɛsɛ ka kalafili baara k'a di o so in yɛrɛ kelen ma walasa ale bɛ se k'o baaraw kɛ cogoya min na ka bɛn ni anw ka sariya sunba yɛrɛ baaraw n'o ye cour constitutionnelle ye o sariyaw fɛnɛ labɛnni ani ka bɛn ni anw ka parti politigiw fanga ɲinitɔnw sariya min kelen bɛ ka olu fɛnɛ sigi o sariyaw fɛnɛ labɛn o dɔ ye jumɛn anw ka député sigi min n'an b'a kuma fɔ n'o o ye wasaden sigi dɔ bɛna fara a kan n'o a bɛ fɔ olu ma ko Sénat o fɛnɛ baaraw ani anw ka kalafili baara bɛɛ lajɛlen ko nin bɛɛ de kan ka kɛ ka bɛn ni cɛmancɛla fanga in ye ko o de kɛra sababu ye malidenw yɛrɛ ye san 5 ɲini k'olu ka ɲininen tɛ dɛ ko malidenw ka san ɲininen don ayiwa ko olu kɔni hakili la k'an bɛ waati min na ko nin a bɛ bɛn ko Mali u ka waati ta waati min n'o o bɛ se ka kɛ sababu ye kalafili ninnu baara bɛɛ lajɛlen bɛ se ka labɛn cogoya min na bari i bɛna ye anw ka cɛmancɛla sariya sunba yɛlɛmali k'u b'a fɛ k'o kɛ ka bɛn ni san 2023 ye o bɔlen kɔfɛ anw ka élection conseillers n'a bɛ fɔ olu ma ko maires o baaraw k'olu bɛɛ latigɛ ka bɛn ni san 2024 ye n'u ye wasadenw ta ye ani sénateurs ta ye k'o bɛ kɛ ka bɛn ni san 2025 ye belebele yɛrɛ n'o ye fanga ɲini président ɲini ye k'o bɛ kɛ ka bɛn ni san janvier 2026 ye ko nka i bɛna ye nin baara in kɔni maa dɔw bɛ jɛkulu dɔw b'anw fɛ yen olu ma jɛn ni nin baara ye ko nin tɛ olu hakilina ye ko ayiwa ko kɔni ye nin baara mun kɛ nin ye ko o nin to olu hakilina ye ko o bɛ malidenw kɔni wele sa ayiwa ninnu kelen bɛ ka baara min kɛ nin n'o o ye ka taa san 5 yira CEDEAO la k'o ye malidenw hakilina ye wa jɛkulu fɛnɛ bɛ yen n'a bɛ f'o ma mouvement signataire de l'accord d'Alger olu fɛnɛ ko k'olu kɔni hakilina tɛ nin ye ko nka ko olu ka laɲini ye min ye jɛkulu min n'u faralen bɛ ɲɔgɔn kan ayiwa ko olu kɔni ka wuli k'u jɔ dɛ walasa a ko bɛ se ka fɛsɛ cogoya min na ni kɔni ye Musa Sayon Kamara ale ka fasiri ye an ye mun sɛbɛn ka bɔ indépendant kɔnɔna la indépendant fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen an m'u fo k'u waleɲuman dɔn Serifukɛ ne bɛ n bolo don histoire de Bamako wula min kɔni ye jamana ale bɛ da ko min kan ko fasodenw bɛɛ lajɛlen kan ka fara colonel Asimi Goyita nin waati in kɔnɔ ka sababuya kɛ min kɔni ye ani farafinna tilebinyanfan jɛkuluba mɔgɔw kɔni bɛ ɲɔgɔn na nin waati in na ka sababuya kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen kɔnɔ min ye CEDEAO mɔgɔw ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen ni o ye Goodluck Jonathan ye ayiwa ale kɔni nana an ka faaba kɔnɔ Bamakɔ a yira k'a fɔ a bisimilayara min ye furanjala fanga ale yɛrɛ ɲɛmaa fɛ ni o ye colonel Asimi Goyita ye Serifukɛ a yira k'a fɔ
min wani ye sigiba min na kun cɛra ni o ye Assise nationale de la refondation ye ayiwa min wani ye an ka furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye u taara gafe kɔni di CEDEAO maa ɲɛmaa ma ni o ye Nana Akufo Addo ye ma min na n'o kɔni dira sa CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw kɔni y'a ɲini min ye u ka ciden kɛrɛnkɛrɛnlen fɛ Goodluck Jonathan n'ale yɛrɛ kun ye Nigeria jamana ɲɛmaa kɔrɔ ye ka sɔrɔ ka ale bila ka na yalasa ani Colonel Assimi Goïta ka ɲɔgɔn ye fɔlɔ sɔni ka se CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw ka ɲɔgɔn ye min bɛ n'a bolo dalen don ni janvier kalo tile 9 nata in san 2022 o kɔni y'a jira k'a fɔ Goodluck Jonathan ale kɔni nana min kɔni ye ani furancɛla fanga ɲɛmaa kɔni ye ɲɔgɔn ye a bɛ se waati janbɔ o ɲɔgɔn ye kɔni bannen kɔfɛ ko kɔni bɔra ɲɔgɔn ye na a maa si ma se ka kɛ Ala ye k'a dɔn nka min kɔni ye maa hakili juru carininen caman ye k'olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko Mali bɛ ka taa taabolo min kan ko ni Malidenw ma fara Assimi Goïta kan n'u y'a kelen to yen min kɔni ye ɲangili bere kɔni ye ko dɔ bɛ sɔn ka fara a kan ka sababuya kɛ ko an ka mɔgɔw taara ni san 5 de ye ka taa fɔ min ye CEDEAO maaw ye ko Malidenw bɛna san 5 kan ko ale kɔni da la cogoya si k'a fɔ ni CEDEAO maaw bɛna sɔn o kuma ma ko nka ko min kɔni ye an ka furancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye k'olu fana ma wajibiya dɛ bawo k'u kɔni ye dayɛlɛ ni min bɛ se ka bɔ a la ayiwa o na bɔ a la walima ni fɛn tɛ se ka bɔ a la ayiwa fɛn fɛnɛ kana bɔ a la o ɲɔgɔn an ka jamana bɛ yɔrɔ min na bi ko ale b'a ɲini fasoden bɛɛ lajɛlen fɛ an ka min ye Colonel Assimi Goïta an k'a dɛmɛ nin yɔrɔko kɛlɛ an k'o dabila jɔyɔrɔko kɛlɛ an k'o dabila o ɲɔgɔn de jamana bɛ ka taa bolo min kan bi ko ne dugawu tɛ k'a ma nɔgɔ dɛ ne fasiri kɔni kɛra le soir de Bamako ale fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ siga foyi t'a la soir de Bamako an bɛ a fasiri jɛkulu maa bɛɛ lajɛlen fo Madi Bɔkɔrɔba Konate o kelen na ne bɛ n tɛgɛ kari ka don sisan an bɛ bɔ ni indépendant ye ko kura n bɛna mun de fɔ ko yalima gɛlɛya min ni a bɛ ka ɲɛsin anw ka jamana ma ko yalima wariko gɛlɛya k'e sigi an tɛna don o fɛnɛ da fɛ wa bari ka d'a kan CEDEAO ka sigi min n'o bɛ kɛ n'o b'a fɛ ka ɲangili ta ka ɲɛsin anw ka jamana ma o ɲangili o baara kɔnɔna la k'u y'a ɲini u ni jɛkulu wɛrɛ ka baara kɛ n'a bɛ fɔ min ma ko UEMOA anw ka wariko o buguna bɛ tigɛ sira min fɛ wariko in donkun y'a la koyi UEMOA ko donkun y'a la ayiwa ni politique CEDEAO ko wa ɲa don CEDEAO ko la ko UEMOA CEDEAO ye ni UEMOA dun fɔra o ye nafolo ko ye CEDEAO ye politique ko ye n'u ye a tɔgɔ fɛn da ɲɛ k'a fɔ ko UEMOA ko in da Alassane ka hakili la kɔni a bɛ bali na fiye ayiwa a mana kɛ cogoya min na sa UEMOA ko ye nafolo ko ye dɛ nafolo ko don dɛ an bɛ Ala de deli ɲɔna a ma nɔgɔ dɛ an ka Ala deli u b'a fɛ ka na ni ɲangili de ye nafolo ko sira fɛ wa sabali Ala b'a nɔgɔya anw ka jamana in sɛgɛnna Serifukɛ an bɛ ka se san damɔ an bɛ gɛlɛya kɔnɔ an bɛ ka se san damɔ fagalu min ye suɲɛniw dandɛmɛ walew olu bɛ ka taa ka danga n'a fɔra k'a fɔ olu b'a fɛ ka na UEMOA ko sen dɔw la o de to yen sa n'i ye diɲɛ n'a kurukara bɛɛ lajɛlen ta ka Mali ka gɛlɛya layɛ bi gɛlɛya min ye Mali sɔrɔ yari o jamana bɛ diɲɛ kɔnɔ walima an bɛ don min na komi bi gɛlɛya bɛ jamana minnu kan n'u jamana jumɛn de b'o jamana la n'u ni Mali ta ye kelen ye banako gɛlɛya b'an kan o fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ i bɛna ye basigibaliya o b'an kan o fɛnɛ tɛmɛnen i bɛna ye dunkafa o gɛlɛya donn'o fɛnɛ na i bɛna ye Malidenw fɛnɛ minnu b'u sigiyɔrɔ kɔrɔ la olu wulila ka b'u sigiyɔrɔ la o fɛnɛ ye gɛlɛya dɔ ye surukɛ ni CEDEAO mɔgɔw b'u cogo dɔn u bɛ sɔn ka maloya sɔrɔ Mali ta in na Ala kana se o yɔrɔ ma ko kɔni yala ɲini sigi min n'u b'a fɛ ka nun dɔ ka bɛn ni janvier kalo tile 9 ye ni a bɛ kɛ Ghana yɛrɛ faaba yɛrɛ kɔnɔna la u y'a ɲini ko walasa u UEMOA u ka jɛ ka sigi in kɛ ɲɔgɔn fɛ a laɲini dɔ ye jumɛn walasa ni olu kɔni ye waati min fɔ ka bɛn anw ka cɛmancɛla fanga ye ni anw ka jamana ɲɛmɔgɔw ma se k'u bato gɛlɛya min n'o kan ka sigi anw ka jamana kan walasa u ni jɛkulu fila olu ka fara ɲɔgɔn kan o baara ninnu don i bɛna ye kabini tarata don kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko ni jɛkulu fila in de bɛna fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni janvier kalo tile 9 ye walasa ka sigi kɛ sigi min n'a bɛ Mali kungo maanabɔ o fɛnɛ bɛɛlen kɔfɛ i b'a ye laseli in kɔni kɛra ka bɛn anw ka minisiri kɔni ye laseli kɛ ka bɛn ni 31 décembre yɛrɛ kɔni min b'a jira k'a fɔ ko Malidenw kɔni kumara ko walasa ka dɔ fara cɛmancɛla fanga kan i bɛna ye nin ɲɛmaa kofɔlen ninnu filɛ olu ka laɲini tun ye jumɛn walasa
walasa ka cɛmancɛla fanga a bɛ se ka ban ka bɛn ni san yɛrɛ février kalo ye cogoya min na ko min yɛrɛ kun bɛ tila ka cɛ ni anw ka kalafili ye nka anw ka minisiri n'o ye Abdoulaye Diop ye a kɔni ye nin sɛbɛn in ta ani maa dɔw farala ɲɔgɔn kan ka taa sɛbɛn in di i y'a fɔ cogoya min na Ghana ɲɛmaa ma n'o ye Nana Akufo-Addo ye walasa ka anw ka malidenw ko malidenw ye kuma min fɔ ka bɛn n'an ka cɛmancɛla fanga ye ko a filɛ nin an y'a da i ɲɛkɔrɔ ko cɛmancɛla fanga k'a janya ka taa kalo 6 la fo ka taa se san 5 ma ko ni laɲini kɔni ko o ma kɛ CEDEAO ɲɛmɔgɔ kɔni hakilina ye ko olu ko ko kalo 18 de sumara ka d'aw ma wa a kun bɛ cɛ ni kalafili ka bɛn ni février kalo tile 27 ye ko a ye baara kɛ ka bɛn n'o ye walasa ka gɛlɛyaw ka olu dala sa anw ka président kɔni ye maa ci maa min n'a cira ale ye taama kunkurunin kɛ yanni a bɛ se Ghana président yɛrɛ ma o taama in na a taara bisimila minɛ a taara dɔ minɛ Côte d'Ivoire o tɛmɛnen kɔfɛ a taara dɔ minɛ Burkina président yɛrɛ fɛ n'o ye Marc Christian Kabore a kun ye walasa sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnin min wa laɲini kɛrɛnkɛrɛnnin min ni malidenw y'a kɛ walasa ka taa o laɲini yira CEDEAO ɲɛmaaw la walasa u bɛ se ka Mali dɛmɛ cogoya min na anw bɛ degun min kɔnɔ walasa anw bɛ se ka bɔ o kɔnɔ nka i bɛna ye u bɛna mun de fɔ ko sigi tɛmɛlen n'o ye décembre kalo tɛmɛlen o kalo tile 12 waati la ko kɔni ye laseli kɛ laseli min b'a yira k'a fɔ ko Mali ka fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ kɛ walasa cɛmancɛla fanga a dala bɛ se ka kuru a waati kofɔlen in na cogoya min na nka n'o ma se ka bɛn bari anw y'a laɲini k'a fɔ ko sigi kɔfɛ ni malidenw ye mun fɔ ko an m'an sogo don n'o kumakan ye ka t'o lase u ma o de kɛra sababu ye bi anw ka ɲɛmaa ninnu taara ka taa nin kumakan ninnu lase u ma a y'a yira k'a fɔ ko ni CEDEAO kɔni ni UEMOA farala ɲɔgɔn kan k'a bɛ se ka kɛ gɛlɛya wɛrɛ ye anw ka feere ni sanni yɛrɛ ko la koyi surtout ka d'a kan anw ka jamana ka bɛn ni san 2020 ye anw ka bɔtaw an bɛ taa minnu feere kɔ kan ani an bɛ taa sanni min kɛ ka don anw ka jamana kɔnɔ ayiwa ko gɛlɛyaba de donn'u la ko danfaraba de b'u ni ɲɔgɔn cɛ ko olu bɛɛ ye gɛlɛya ye ko bi ko n'u ye Mali bila Mali kelen na ka anw ɲɛbɔ wariko in yɛrɛ fɛnɛ la k'a bɛna kɛ gɛlɛya wɛrɛ ye hali anw ka waribon bankiw n'a bɛ fɔ minnu ma ko banki a bɛna kɛ gɛlɛya o ma n'a bɛna kɛ gɛlɛya fɛnɛ anw ka baaradaw ma min bɛna kɛ degunba ye hali anw ka saraw kuma dɔw la olu bɛna kɛɲɛ n'o o dun kɛra ko o gɛlɛya o degun fanga bɛna bonya olu kɔni nin bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ko olu kɔni bɛ mun ɲini ni gɛlɛya dɔw nana fara gɛlɛya dɔw kan Mali ɲɛmɔgɔw ko k'olu kɔni bɛ mun ɲini u b'a ɲini diɲɛmaa fɛ u b'a ɲini CEDEAO fɛ ka tila k'a ɲini UEMOA yɛrɛ fɛ ni dɛmɛ min bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin anw ka jamana ma ka bɛn ni anw ka cɛmancɛla fanga ye olu kɔni b'o laɲini kɛ i bɛna ye ni kɔni ye YC ale ka fasiri ye anw ye min sama ka bɔ indépendant kɔnɔna la YC an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn bamananw b'a fɔ bamanankan la ko tomusigi k'o da ka di wolo la ka tɛmɛ sansara kɔnɔ dɔw kan sirikɛ ne bɛ n tɛgɛ don ayiwa n bɛ bɔ ni sɛbɛn min n'u b'a wele ko info matin sa min ye an bɛ to furanjɛla fanga ko in ale kunkan kibaruyaw la a ye mɛn k'a fɔ ko an ka faso Maliba ayiwa min ye kalafili ko hakɛw kuntalaw taabolo ye ko Mali kɔni ma ka hakilila kɔni fɔ ko nka ko min ye CEDEAO kɔni ye k'o b'a jala tigɛ sirikɛ jamana in gɛlɛyara Wasirikɛ b'a yira k'a fɔ min kɔni ye malidenw ye furanjɛla fanga kuntala bɛn kɛra k'a fɔ k'a daminɛ kalo 6 fo ka taa bila san 5 bɔɲɔgɔnko la o de ye kuma kɔni i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ aw ye cogo min na bɛn kɛra o de kan malidenw bɛn n'a kan Assise kɔnɔ n y'a faamuya ne sɔnna malidenw bɛn n'a kan nka anw b'a fɛ diɲɛmaa k'anw dɛmɛ o kan de ayiwa diɲɛmaa t'a bɛ ka sɔn o ma o de kama bɛnbaga kan fɔlɔ malidenw kɔni bɛn n'a kan mais ni malidenw bɛn n'a kan malidenw da t'u ka Mali ye yan anw da t'an ka Mali ye yan an ka taa nka a ye mɛn k'a fɔ ko malidenw olu kɔni bɛ k'u ka fɛla yira furanjɛla fanga kuntala la ko nka a jala tigɛli sirikɛ ko bɛ CEDEAO bolo dɛ a jala tigɛli o bɛ CEDEAO bolo san 5 o de taara fɔ sirikɛ Fasirikɛ b'a yira k'a fɔ san 5 in kɔni fɔlen malidenw bɛna a kan ma min na n'o kɔni kɛra o dugusajɛ pewu Mali ministre min ka baara bɛnnen bɛ Mali ni jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli ma n'o ye Abdoulaye Diop ye furanjɛla fanga ɲɛmaa y'a ɲini ale fɛ teliya la a ka fɛɛrɛ ne dabali kɛ min kɔni ye malidenw bɛna gafe kɛrɛnkɛrɛnlen min kan ayiwa a ka taa a jaabi di u ma o tɛmɛnen kɔfɛ min ye kalafiliw boloda cogo ye n'o ye chronogramme ye ayiwa a tilala ka t'o di CEDEAO ma ɲɛmaa ma ni o ye Nana Akufo-Addo n'ale yɛrɛ Ghana jamana ɲɛmaa ye o kɔni dilen kɔfɛ sa
a yime ka fo min woni sama no chayale do dugu kuma o chayale do sida o jamana nyamo aiwa ale ni furanya fanga nyamo ni nyonye ka so gwa ke mali nyamo ko ni yira ka fo so do nga ke lay minyi olu na son o ma ko ni yime ka fo sama ne sida ko gelale do ba ko minyi sida o jamana nyamo yi olu ku ya yira ka fo wati temeno na peleketo olu tibo minga abada wele mali do mbena minga ka fo minyi kalota ani sheki furanya fanga kundala kana teme uka wa ko lu kan dina go uka kuri ko ni ngone mena kegele ya bayi minyi kare na tayni wa ko minyi fasudin jamani ulu bele jele ko le zigele do ko ni meka yira ka fo minyi sida wo yere anga bo sida wo yere la o do fere beka yira ka fo ko mamino me ko fo ko ni ye ulu chama zege zege ki ba soro ka fo ama chamanga kalanda mabunye ko nyonde ay wade ko nyonde ko mama ni be jatimina kay mali alini sida wo jamano ni nyonje minyi anga firi fe onyo olu bisega tag ni ka segu ke nogola mali do fena bisega ta sida wo jamano la nogola kwa dola ni kololo do taraka mali segere ka na ni gelayi ka nyeshi ni mbela jelema ko yerma mali furanya fanga jembo ubeka fere tige wa o kazu ni sida wo mogo nana kana do faro kwa nyangeleka ka sagwa ke nyangele do beka koro anga furanya fanga nyama ma keme bina ne konondo olu bele jele ko ne mballe du ay wakata sida wo jamano ko na o kamel yora mi ngoni na ko mali ko ne meka ka kila fo kala flita bulu ko na ko nga ajara tigele a shiruge ko te amulu de ko ne me sida wo mawbulu o ko amone mi se ga ajara ka fo mi ni tremeni ko ni o de na damene sangele dowa kalo woro dowa sabla dowa sazaba dowa o dogo ne ajira ka fo sanduru ko ngoni e o ruta ko me ukulo la de pasiri mo ngara siku bafe ambe siku bafe siku ba ma alefo siku ba ma ho siku ba ambe alefo ambe fo mate ma bela dile jati ayo moni borba ko lati ne be sin ka fi na koniye ne ngulo menne sogoleme e aye binko chamanke jati ne be tege karkadu ni bo ni sebe minu kama ko le pays ugwada ka fo anka chamatela fanga aganyali o baro koni kuma koni kerula bali dunya la yini ko ka janya ka beni kalo woro fo kata se sanduruma kuma min fora anka nyemo yake sebenye kata di siriawo ma nyemo ma debe ndalu la tuguni sigi mina la yini na wala sa ka nyela kuradi anka jamana ma kuma munu fora kono beni anka kala frire kan nyemo tarana yi kata ira nana ado akufula ni meseka ke sababu ye ka anka chamatela fanga janya kata bla janvier samba fla ani muba ani wolola bali donde ko ni sigin konna la ye kuma chama fo mamu fora ko wala sa ye ma be sega do anka bara dawla to gamina do fene jumay wala sa on meseka karafli la be karafli mi ni obeke mali don kuma kanyi o de kama uyala ni ka chamatela fanga ka janya ni kolo woro fo kata bla sanduru la o ibina ye la yini kuma bado bora kono la yini mun bora sigi min kono sigi mi na ya dam na décembre kolo kletani kele kata bla kele bisabala o tu seje utarani on ye kuma mun fo o ke seben ko ni atara ira nyemawla mun meseka ke sababu ye ka on deme on ka chama la fanga lu be seka tanye to amna ibina ye ni tara ali réseaux sociaux re sanfe dien donné akura nu sanfe ibina ye seben nu ko ni bla lembe yini mo bela ko ni ajete na on ka jamana ye to di marabolo muga o marabolo mugana mali do nyini ngala no ya ka kemo bi woro ani duru ko olu ko ni ala ni ko ka chama la fanga ka jenya adowale ko ni ka ke kalo bisaba ani flaye ibina ye o seben kelen kon nala wa yira ka fo ko basi an bo no fe ka mali do na kana ulu bolo fon ko ulu bela kana an ka jamana fantan na ni bela jele ani jume jume an ka politiki ko buna mu fene kan wala sa bara sebo be se ka dum do to gamna an ka bara do be se ka yele matu gamna ani kala fliko kuma mi fo sere su munu ma fe kata ani bara yo munu ma fe kata wala sa ka kala flin bela jele na be ko labe ka ke kala fli jele mali do me yere so kala flin mi kono mun de kera daluye an ga tama la fanga moye munta ka to ira dien mala wala sa be se ka an de metu gamna o sigi ko ni yala ni fene
ko waati min ka kan waati min bɛ bɛn anw ka cɛmancɛla fanga maaw k'o ta walasa basigi bɛ se ka na anw ka jamana min cogoya min na n'o y'a sɔrɔ san 5 de bɛ bɛn ni san 5 de ka kan k'u k'o ta o san 5 in yɛrɛ k'a bɛ daminɛ nin kalo in yɛrɛ tile fɔlɔ la o n'o ye janvier kalo tile fɔlɔ ye walasa kalafili ɲuman anw ka se k'o labɛn n y'a f'i la cogoya min na sigi in banna don min na n'o ye le 30 ye o dugusɛjɛ maa dɔw wulila n'o ye fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ dɔw ye anw ka ɲɛmaaw fɛ anw ka cidenw président ka cidenw ni ale yɛrɛ tun ɲɛminɛlen bɛ anw ka ministre min fɛ n'o ye Abdoulaye Diop ye u taara ka taa laɲini kɛ laɲini belebeleba o ye jumɛn ye walasa ka anw ka jamana dɛmɛ san 5 in a bɛ se ka to anw bolo cogoya min na walasa an bɛ se ka baarabaw kɛ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na i bɛna ye anw ka jamananin yɛrɛ sanfɛ n'o wɛrɛ tɛ min ye anw ka ministre yɛrɛ fana ye laseli kɛ laseli yɛrɛ kɛlen CEDEAO mɔgɔw fana ye laseli kɛ ka bɛn ni o kumakan ye k'a fɔ ko Mali ye kuma min fɔ ko u y'a mɛn ayiwa u fana ni fɔli min ka kan k'u bɛna o fana fɔ ka bɛn ni anw ka nin kumakan fɔlen ye ko n'i y'a jateminɛ anw ka sariya sunba walasa k'olu layi k'o bayɛlɛma waati fɔra n'o ye décembre kalo tile 23 ye i bɛna ye élection min n'o o ye ka bɛn ni anw ka député maire sigiw ye k'o ye san 2024 fo ka taa se député sigi ma san 2025 kalafiliba yɛrɛ sa n'o ye président ɲini k'o ye san 2026 ye ministre Abdoulaye Diop yɛrɛ kɔni ko cɛmancɛla fanga jali min n'a ɲinina k'olu ka kumakan tɛ dɛ ko malidenw de y'a laɲini nka tila ka laɲini fɛnɛ kɛ ko ka bɛn ni tarata don ye mun bɛ maa min bɛ kuma ɲɔgɔnya la anw ka jamana ni CEDEAO ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Nigéria président kɔrɔ yɛrɛ fɔ cogoya min na ko o kana taama la anw fɛ yen walasa an bɛ se ka ko dɔw da yira ɲɔgɔn na cogoya min na olu baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra nka sigi in kɔni sini don n'o ye janvier kalo tile 9 min bɛ kɛ sababu ye Mali kunkanko kumaw olu mana bɔ dɔ fana ye jumɛn nin fana bɛɛ kɔfɛ ko maliden dɔw fana bɛ anw ka jamana kɔnɔ nɔ minnu ye comment on appelle minnu y'u ka dusumakasi ja ka bɛn ni cɛmancɛla fanga in jayali ye ko maliden minnu kɔni ko olu ye maliden minnu taara sigi in na ko u b'a ɲini u fɛ u kana sɔn ka kɛ wale min fana bɛ sen na ka kɛ a seere ye ni min ye ka taa anw ka cɛmancɛla fanga ka se k'o janya cogoya min na ni kɔni cɛma Ibɛri y'a fɔ tuguni ko nin tɛ ka walasa ka anw ka cɛmancɛla fanga k'olu baaraba minnu kan ka k'a kɔnɔ ko k'olu sira bɔ dɛ ko nin ye ka jan suma u yɛrɛ kun ka d'u yɛrɛ ma ko nin y'o ba dabɔlen anw ka cɛmancɛla fanga maa ninnu fɛ ni kɔni ye Burema Gindo ka fasigi ye anw ye min bɔ le pays kɔnɔ siga t'a la Serifukɛ banabaatɔ gwɛlɛ n'i y'a ye kɛrɛfɛla filɛ la siga t'a la dɛ a ma ɲuman kɛ mɛ min ye ɲuman kɛ a ti s'o ma o wa kelen sigilen don informateur ale kumana Serifukɛ min kɔni ye jɛkulu dɔw fara mɛn ɲɔgɔn kan n'u b'a wele ko la synergie sauvons le Mali an ka Mali kisi olu ye kunnafoni diba kɛ kunnafoni di kɔni kɔnɔ a yira k'a fɔ min ye cadre d'échange maaw o tɛmɛnen kɔ ka bɔ min ye CDR ye ayiwa min ye Parena ani ACRT o n'a ɲɔgɔnko caman olu ye kunnafoni di kɛrɛnkɛrɛnlen kɛ kunnafoni di in kɔnɔ sa an b'a ye k'a fɔ a kɛnɛ kan min ye Bɔkari Tereta ale tun bɛ kɛnɛ kan Jigiba Keyita DPPR ale tun bɛ kɛnɛ kan min ye Amadu Goyita ye ale tun bɛ yen Mohamed Ali Bacili ne bɛ ko a ma Rasbat ale tun bɛ yen Badabada Isa Kawujem ale fana tun bɛ kɛnɛ kan min ye Cheikh Umaru Jalo ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ale maa caman Serifukɛ o y'a yira k'a fɔ min ye jagoya fanga kɔni ye k'olu tɛna sɔn o ma dɛ jagoya fanga jumɛn ko sɔrɔsiw t'a fɛ ka bɔ fanga la k'olu tɛ sɔn o ma dɛ sɔrɔsiw de ko k'u bɛ to yan ko san 5 k'o kɔni ye ka pouvoir yɛrɛ confisquer an t'a fɛ k'a bila yɛrɛ bi o kɛlen PPR kɔni y'a yira k'a fɔ ko jamana ye dɔ kɛra ko min ye Baba Musa Tarawele ye san 1991 ani kelen ko Musa kun ka farin i n'a fɔ tasuma marifa kun tɛ olu bolo muru kun tɛ olu bolo pese kun tɛ olu bolo ayiwa k'olu ka wuli ka jɔ o kɛra sababu ye Musa ye wala sɛmɛ ko ninnu fariya o fariya k'u tɛ se ka fariya ka Musa Tarawele bɔ ayiwa ne t'a dɔn dɛ ne ye Musa ka ko kɛ ne bɛ ɲɛ dɔw la Musa bɔra waati min a y'a sɔrɔ n tɛ tɛmɛ san 16 kan cɛkɔrɔba dabila a waati
An jɔyɔrɔ ma f'i ye nɔ. Sirifukɛ. Kana nin fɔ sa. Sirifu. Kana nin fɔ sa. Sirifu sabali. E b'a fɔ ko e nkalon tigɛ. Ayiwa Sirifu tɛ nkalon tigɛ nka Sirifu fili dɛ. Sirifukɛ fili la. Bon n ye dɔ bɔ a la. Ayiwa ni jumɛn. A waati. A ye jumɛn. Anw kɔni anw de bilala maaw ɲɛ. Sirifukɛ. Ka sira bɔ. Jumɛn na sabara ta wa aw ta ko e ka mɔgɔ. Aw ta ko e ka mɔgɔ ka sabara tɔmɔ nɔfɛ n'o ta ko ye jumɛn. Masiri mana bɔ. Baba Musa ko Musa kun ka fari dɛ yuwagoya fanga maa si tɛ se k'a kɛ ka tɛmɛ Musa kan ko ka Musa ko nin don ye olu tɛgɛlankolon o kɛra sababu ye ka taa ni Musa ye k'olu kɔni bɛ min ɲini furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw fɛ ale ni bɛn kɛra min kan n'o ye kalo 18 ye u ka o labato kalo 18 n'o banna ko olu tɛna furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw minɛ i n'a fɔ ko furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw bilen dɛ. Olu tunu dɔn furanjɛla fanga ɲɛmaa ye. Faamuya u y'u dɔn sa diyagoya fanga u y'u dɔw maaw de sisan. Ko min ye diyagoya fanga ye olu tɛna sɔn a ma ko ye ko bawo ko kabini sigi in daminɛ na n'o ye Assise nationale de la refondation cadre décharge mɔgɔw ka fɔ la ni o ye Jawara ye Yusufu Jawara ale y'a yira k'a fɔ ko olu sigara min na dɛ k'a yira k'a fɔ min ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye u b'a fɛ ka ko dɔ de labɛn min ye ka hakɛ dɔ de suma u yɛrɛ kun yalasa u bɛ se ka mɛn fanga la cogo min na ko wa olu y'u bolo si yɔrɔ min na Sirifukɛ ko tile bɔra ye ko san 5 ko min ye finitigilakaw ye olu b'a dɔn Isa Kawujim ka fɔ la ko nin kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye kuma nagi dɔɔnin fɔ ko finitigilakaw b'a dɔn k'a fɔ san 5 o ye kuma dɔ kɔni u bɛ ka min fɔ wa min ye jamana kɔnɔdenw ye olu b'a dɔn k'a fɔ san 5 ko in o ye ziiri ye ko wa min ye Mali dɛmɛjɛkuluw ye olu fana b'a dɔn k'a fɔ ko san 5 in ye ziiri ye k'olu kɔni b'a ɲini u fɛ min ye sariya ye jamana sariyaw u k'a labato ko n'a ma ye k'a fɔ furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw u datugu n'a yɛlɛ u b'a fɔ ko Malikura ko Malikura fana dun tɛ se ka taa ni tilennenya kɔ Malikura tɛ se ka taa ɲɛ ayiwa ni layidu dafa tɛ ayiwa k'olu b'a ɲini furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw fɛ u ye layidu min da fasodenw ye ale ni kalo 18 n'a dafara dɔrɔn u ka fanga bila ka fanga di sibiliw ma u y'a yira k'a fɔ ko don n'a nataw la min ye janvier kalo tile 8 ye min ye monument des martyrs ye k'u bɛna taama kɛ yen ka taa yira k'a fɔ min kɔni ye jamu fanga in ye a sɔrɔla gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen la maa dɔw ni tora a la maa dɔw banana wa ko hali sini maa dɔw bɛ a gɔngɔ fɛ ko o sɔrɔlen kɔfɛ ko ni maa nana k'a fɔ ko i bɛna min ye gɛlɛya don o baara la k'olu kɔni tɛna sɔn o ma dɛ ko n'u bɛ min kɛ u k'o kɛ ko nka juguya fanga k'u tɛna sɔn dɛ ne pasiri kɔni kɛra min ye Siguba fɛ ko kura Info Matin kɔnɔna Info Matin ma bɛɛ lajɛlen an b'o fo Siguba kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'a ale fo bɛn ni nin waati ye Mamadi Bɔkɔrɔ Konate ne bɛ n tɛgɛ kari ka don ni sɛbɛn min n'u k'a ma ko le combat olu ma o kumana y'a yira k'a fɔ ko jɛkulu min bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko cadre d'échange ye maa minnu bila sisan ka taa se Musa Mara o ka jɛkulu ma fo ka taa se Sumelu Bubeyi Mayiga ka taa se Tereta ma Cɛman Ibɛri fo ka taa se Tapo ale ni Isa Kawujim fo ka taa se Amion Gino ma ninnu ko waleya min ni o bɛ k'a ta n'o bɛ bɛn ka anw ka baara bolodalen min n'o bɛ kɛ ka bɛn ni cɛmancɛla fanga ye ko olu ma sɔn a ma bi u ma sɔn a ma sini ko wa ko laɲini min ni a taara ka di cɛmancɛla fanga ma k'a b'o o sariya k'a b'o o bɛɛ lajɛlen sɔsɔ ko wa ko cɛmancɛla fanga janyali malidenw hakilina tɛ bi malidenw hakilina tɛ sini ko olu kɔni ye nin kumakan in k'a fɔ ko an bɛna cɛmancɛla fanga janya ko olu ye nin kumakan in kɔni mɛn ni dusumakasi yɛrɛ dan ye ko ye ko n'i y'a jateminɛ cɛmancɛla fanga in bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan k'a bɛ t'i jɔ san 6 fo ka taa se ani kalo 6 ɲɔgɔnna si ma n'i ye tɛmɛlen ninnu fara kan n'o ye kalo 18 kalo 18 ma jata la kalo 18 n'i y'o fara kan sisan ko transition de daminɛna sisan kura ye janvier kalo tile fɔlɔ a bɛ komi kalo 18 min kɛra transition ma daminɛ sa dɛ transition nouvelle dimension o de daminɛra janvier kalo tile fɔlɔ Sirifukɛ n tɛ ka dilan n ko 18 min tɛmɛna o ma jate o ye an ka essai la o tun ye contrat d'essai o tun ye contrat d'essai ayiwa sisan ni contrat essai kɔni ni
contrat kɔnɔna la ni ECR kɔnɔna la n'a kɛra professionnel contrat bɛ renouveler don an b'o basi an b'o sira de kɔ an ka taa fɛ mais n'a bɛ renouveler a tɛmɛnen kɔni o fana tɛ se ka fili kɔfɛ dɛ Chérifukɛ a ma fili mun kɛra an y'a ye nɔbaw bɔra baarabaw kɛra bon ko ne bɛ wuli ka jɔ la dɛ u bɛ wuli ka jɔ la nka u bɛ ko o ko la Chérifukɛ o ni politique mɔgɔw ka bɛn siga t'a la politique ninnu ma ye jamana yɛrɛ tɛ se u bɛ ko o ko la Asimu ani politique mɔgɔw a ye bɛn jamana tɛ dilan ni politique e b'a dɔn ne yɛrɛ de bɛ siran politique mɔgɔw ye ayi siran tɛ dɛ jamana tɛ dilan u fɛlaw ka bon u kɔnɔ ko ka ca ninnu bɛ sɔrɔsi ye u tɛ politique ko ɲɛdɔn an b'u dɛmɛ jamana ka lakana n bɛna min f'i ɲɛna an b'u dɛmɛ jamana ka lakana i ma Thomas Sankara ka kuma mɛn awɔ ko un militaire sans une formation politique est un criminel en puissance. Voilà. Donc, mesdames, nous finira. Finitigiya baara o tɛ maa bɔ politique la dɛ. Maliden bɛ politique a ka fɛɛrɛ politicien a ka fɛɛrɛ la. Awɔ. Ba da ka fɛɛrɛ ne ni n ka fɛɛrɛ an bɛɛ sigilen bɛ yan. Surukɛ ne fa o mɛ b'a fɛ k'a fɔ ko Assimi Goïta politicien ye. Bɛɛ y'a ye. Non, politique la politique. Assimi tulo b'i la dɛ. An ka tɛmɛ n'a ye. Ayiwa an ka taa. Basi tɛ. Ko ka i y'a ye u kɔni kumana sa ko olu ye nin kumakan in ko u y'a mɛn vraiment gɛlɛyaba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. Ko anw ka cɛmancɛla fanga n'o ye Assimi o ɲɛma o ye Assimi Goïta ye. Ko a ye maaw ci maa minnu bɛ taa CEDEAO tigilamɔgɔw ma. Ko ka taa sɛbɛn yir'u la sɛbɛn min bɛ anw ka sariya cɛmancɛla fanga yɛrɛ sariya yɛrɛ sɔsɔ. A kun ye jumɛn belebelebaw ye jumɛn. Walasa ka kuma ɲɔgɔnya ko malidenw kɔni bɛ to kuma ɲɔgɔnya la ni cɛmancɛ ni diɲɛ tɔnba n'o ye an ka tile fanfɛ bolo ko tile bin fanfɛ bolo tɔnba n'o ye CEDEAO ye n'u y'a bila n'u ni malidenw jɛra ka kuma n'u ni anw ka ɲɛmɔgɔw kumara n'u y'a bila cogoya min na anw ka cɛmancɛla fanga k'u ko k'a bɛ taa o cogoya la ko nka olu mun ye cadre d'échange ye ko olu kɔni ko k'u ma jɛn n'a ye bi u ma jɛn n'a ye sini bari sariya min ni walima laɲini min n'anw ka cɛmancɛla fanga ɲɛmɔgɔw b'a kɛ ko malidenw hakilina tɛ ko olu ma tugu a kɔ bi olu tɛ tugu a kɔ sini ko nka k'u bɛ tila ka maaw fɛnɛ hakili lajigin hakili lajigin ye jumɛn ko nin cɛmancɛla fanga min b'an kunna ko olu ka baara man ka kɛ dɔwɛrɛ ye ko walasa teliya la anw bɛ se ka don an ka fanga kɔnɔ fanga bɛ se ka kalifa jamanaden ŋanama sumaworo na cogoya min na n'o ye civil ye ko u bɛ tila ka anw ka bi ɲɛmaw wele u k'u ka baara kɛ ka taa o hakilina kan ko cadre d'échange ko olu bɛ tila ka maaw hakili lajigin ko minnu kɔni taara nin sigikafɔ in na minnu sɔnna ka taa nin ko olu ma sɔn ka taa nin sigikafɔ in na bari ka d'a kan cɛmancɛla fanga ka laɲini ko o de kɛra sababu ye olu ma sɔn ka taa nin sigikafɔ in na ko bari k'u b'a fɛ ka fanga sanuya k'a jɛya ka nɔgɔ bɛɛ bɔ a la k'a d'u yɛrɛ ma k'u sigi malidenw kɔ kan ko o de sababu y'a to olu ma sɔn ka taa nin baara kofɔlen in na ko wa i bɛna ye k'a fɔ ko waati min kɔni kun kalifal'u la ko olu bɛ tila ka maaw ladɔnniya k'a fɔ ko o waati kɔni sɔnni o sɔnni o bɛ n'i jɔ nka u bɛ malidenw wele minnu ko k'olu ye malidenw ye minnu tila ka sɔn ka taa nin sigi kofɔlen in na k'u kana sɔn fiyewu ka kɛ seere ye seere min bɛna kɛ sababu ye ninnu bɛna fanga d'u yɛrɛ ma fanga min tɛ sariya yɛrɛ kɔnɔ ko nka u bɛ maaw hakili lajigin tuguni i na komi i ye min fɔ ka bɛn ni 91 ye malidenw sara dɔw tununa ayiwa dɔw yɛrɛ b'u o taama fɛ halisa koyi ko o baara ninnu minnu kɛra malidenw fɛ k'u kana sɔn o ka kɛ fu ye koyi ko olu kɔni bɛ fɛɛrɛ nasuguya bɛɛ lajɛlen kɛ u bɛ taa sira nasuguya bɛɛ lajɛlen fɛ jɛlenya kan walasa nin cɛmancɛla fanga ye dan bɛ se ka kari a la cogoya min na ni kɔni nin sɛbɛn kɛra ka bɛn ni janvier kalo tile 2 ye maa jɔnniw tun b'o la EPM tun b'o la ARP Jigiya Kura Yɛlɛma Molema ADRP ASMA CFP CNDR ninnu bɛɛ tun bɛ kɛnɛ in kan ninnu bɛɛ tun bɛ kɛnɛ in kan nin ye Kevin Kadoaso nin ye ale ka fasiriya ye min bɔ le combat kɔnɔ. Le combat fajiri jɛkulu mɔgɔ an b'o fɔ Chérifukɛ min ye jibaatɔ naji ye a ka di nka min b'a danangolo tɛ n'a m'a fɔ den ni fa bɔlen don a n'a fɔ ko den ni ba bɔlen don mɛ n bolo don min bɔ ni fasiri min n'o k'a ma ko indépendant ale kumanen don ko ye min ye sɛgɛn jɛkɔrɔ ma Chérifukɛ o tɛ baasi ye nka min ye i dɔnbaa kɔni o bɛ caya min kɔni ye lakɔli karamɔgɔw ye o wililen don u dɛlɛma ko kan i n'a fɔ bɛɛ b'u dɔn ni min ye o tɛ dɔwɛrɛ ye min ye walazɛmɛ ye sanga n'a ka waati ka sababu kɛ u ka hakɛ ɲini ye ko hakɛ kɔni o ye sariya ye hakɛ ɲini fɛnɛ o ye sariya ye lakɔli karamɔgɔw kɔni y'a yira k'a fɔ
min woni décembre kalo kile 31 ka taa bila juin kalo kile 3 fo ka taa bila kile 5 la min woni ye uni min ye furanyala fanga ɲɛmɔgɔ kɔni sigira yalasa bɛnga bi se ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn ye cogo min na min ye u ka hakɛ ni sariya don article 39 a bɛ se ka bila u ka bolo ka cogo min na k'a yira k'a fɔ min ye bɛɛ kɔni ye o ma sɔrɔ o baaraw la sirifukɛ ni a ye jateminɛ kɛ ka daminɛ tarata tɛmɛnen na ka n'a bila juma na min ye kalansoba minnu bɛ jamana ka bolo kan ni u b'a wele ko l'école publique maaw olu si ma kalan kɛ karamɔgɔ kɔni y'a yira k'a fɔ olu seko bɛɛ lajɛlen kɛ ko de kan ka kɛ yalasa min ye bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na min ye denmisɛnw ye u bɛ se ka taa u ka kalanw na cogo min na k'olu y'a bɛɛ lajɛlen kɛ ko nka olu ka jate la a bɛ komi furanyala fanga ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ka jate baden tɛ Mali kalanko kan ko o de sababu la olu tɛ ka dɔwɛrɛ ɲini ko ye sariya ye min fɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye u ka hakɛ article 39 ko olu de mago bɛ o la jamana k'u bila u ka minɛn kɔnɔ ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ Mali de bɛ a kuma na kuma bɛ ko refondation ka ɲɛda kura di jamana ma n'o kɔni bɛ sen na ko fɔ jamana sariyaw ka to ka batu min ye u ka kumalasela ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ min kɔni ye baarabilaw ye olu kɔni bɛna caya wa ko n'i y'a mɛn k'a fɔ ko an ye maa wɔɔrɔ ta ka na examen kɛ ko lɔgɔli karamɔgɔw de sɔnna ka don kilasi kɔnɔ ka kalan kɛ fo ka taa se a kuncɛyɔrɔ ma ko ɲinanda kɔni fɛɛrɛ kɔni bɛ olu bolo furanyala fanga ɲɛmɔgɔw n'u bɛ se min na u k'o kɛ joona dɛ n'o de ɲinan kalan ko gɛlɛya bɛna don a la k'a bɛ sɔn ka juguya dɛ wa k'o tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ olu ka hakɛ ye min ye n'o ye article 39 ye olu de mago bɛ a la wa k'a dun ye mɛn k'a fɔ sariya dɔ de nana min ye lafasali tɔnw ye k'olu bɛɛ lajɛlen bila kunun kelen kɔnɔ n'o ye gris unifié ye k'olu ma sɔn a ma bi wa k'u ma sɔn a ma sini laɲini min b'olu bolo ka article 39 a ka bila sen kan ne faseli kɔni kɛra aramata est-ce que ta fɛ indépendant kɔnɔ siga foyi tɛ na an bɛ aramata est-ce an b'ale fo ne bɛ tigɛ ka don Mamadi Bɔkɔrɔba Konate ne bɛ bɔ ni nouvelle horizon ye nouvelle horizon ni ale ye ɲɛda kura ye ko maa kɔni ni i bonyara ka janya kɔni tuma dɔ la i hakili a bɛ janya de hakili juru kɔni bɛ janya o kɛra cɛba ta ye ni a bɛ fɔ min ma ko Marimata Jara maa dɔw wulilen bɛ bi cɛkɔrɔba ɲuman ko maa dɔw wulilen bɛ bi ko olu ka parti ko o de ye parti ye min ka bon ni jamana parti bɛɛ ye nka an kɔni bɛ se ka lasili min kɛ o ye k'a fɔ adema ni maliden kelen kelen bɛɛ kun ye adema ye tɛmɛlen na n'i t'a ye bi tun i kun y'a ye n'i ma k'a ye i kun ye kanuba ye n'i ma kɛ kanuba ye awa ye kanuba dɔ fana ka kanuba ye o de ye parti in kɛ parti belebele ye o de fana tila ka maa hakili juru caninen caman bɔ parti in kɔnɔ u nana yira k'a fɔ ko sigikafɔ min n'a kɛra min bɛ laban ka ɲɛdakura di anw ka jamana ma olu taara a la u ye malidenw wele ka taa la nka olu kɔni hakilina la camancɛla fanga an bɛ waati min na bi n'u b'a fɛ ka sumali kɛ ka d'u ma ni malidenw b'a fɛ ka sumali kɛ ka d'u ma olu ka laɲini ye min ye a ka da san kelen ma sangele ka san kelen fara nin kan o man dɔgɔ a k'u ka laɲini de don u ka laɲini don a ko maa minnu kɔni bɛ bɔla bi ko olu bɛ taa sirabadaw kan ka t'u ka dusumakasiw yira fo hakilina olu hakilina tɛ kelen dɛ olu kɔni m'a fɔ ko camancɛla fanga maaw ye san 5 min fɔ ko san 5 min n'u malidenw y'o d'u ma ko olu ma tugu o san 5 in kɔ dɛ nka olu ma tugu maaw fɛnɛ kɔ maa minnu fɛnɛ ko olu tɛ san 5 in fɛ olu kɔni fɛnɛ n'u jɔyɔrɔ don olu n'u hakilina don olu n'u ka faamuya don ni hakili dayɛlɛ kuma ye dɛ ko san kelen olu b'a ɲini camancɛla fanga maaw fɛ hali ni malidenw de ye san 5 suma ka d'u ma olu kɔni b'a ɲini camancɛla fanga maaw fɛ u ka san kelen u k'o minɛ walasa baaraba min n'o olu bɛ yen u bɛ se ka olu kɛ cogoya min na walasa k'olu nun don nin de kɛlen kɛra Marimata Jara ale ka fasiri ye an ye ale ka kumakan ye an ye min sama ka bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ n'a a mana bɔra Demba Konte fɛ. Suluka amu fo ko waliɲuman dɔ bamananw b'a fɔ bamanankan la n dara nana a bɛɛ lajɛlen ye hɔrɔnkan ye min ye indicateur de renouveau ale kumanen don min ye alimami Mamu Diko
k'a yira k'a fɔ min ye nanzaralakaw ka kunnafoni so dɔ bɛ yen n'o ye RFI maaw ye olu kɔni y'a ɲininka jamana ale yɛrɛ lahala la u y'a ɲininka k'a fɔ alimami Mamu Diko min ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a ka fanga kɔni tiɲɛna nka yira k'a fɔ min ye e ka wulikajɔ kɔni bonyana na yalima e bɛ se ka mun fɔ o la alimami Mamu Diko ko tiɲɛ don min ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga min kɔni ye ale ye wulikajɔ caman kɛ yalasa min kɔni ye jamana kɔnɔdenw ka gɛlɛya ye o bɛ se ka ban cogo min na ko k'a sababuya kɛ olu yɛrɛ bɛ wulikajɔ kɛ waati min na o y'a sɔrɔ jamana fɛn caman kɔni bɛ olu jɔra min ye dugukuturu ye olu bɛ ka ci cɛnni caman bɛ ka kɛ ale yɛrɛ kɔni y'a lajɛ k'a fɔ ale bɛ jɔyɔrɔ min na ni o ye alimamiya ye o tɛ sɔn fiyewu ale ka a mahun k'a sɔrɔ min ye jamana kɔnɔdenw ye olu ni gɛlɛya bɛ ɲɔgɔn na o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye u ka kunnafoni dila ye a ye alimami Mamu Diko ɲininka ko kura ko yalima min ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita bɔlen fanga la ka n'a bila bi la ko yalima k'a bɛ se k'a fɔ ko yɛlɛma kɛra wa ayiwa min ye alimami Mamu Diko a kɔni y'a yira k'a fɔ ko ale kɔni ka yeta la ko o kuma jaabi ma bɛɛ ale kelen na ko maliden bɛɛ lajɛlen b'a dɔn Elhaji Ibrahim Boubacar Keita a bɔlen dun ka fa n'a sabatira ko bɛɛ bɛ o dɔn min ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita ka fanga jasolen lakana n'a sabatira ko fasoden bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ko min ye Elhaji Ibrahim Boubacar Keita bɔlen n'o y'a sɔrɔ denmisɛnw ka kalanko n'a sabatira walima n'a ma sabati bɛɛ lajɛlen bɛ o dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ ɲininkɛla in dala k'a ɲininka k'a fɔ ko ŋunuŋunu kɔ dɔw bɛ k'a yira k'a fɔ min ye Rusi ka kɛlɛ ye kɛlɛcɛ dɔw bɛ yen n'u bɛ ka tɔgɔjugu f'u ma ko mɔgɔ fagalaw n'o ye Waginare maaw ye k'olu ka nani na Mali la ko yalima alimami Mamu Diko bɛ se ka mun b'o la a kɔni y'a yira k'a fɔ ale tɛ lakana tigilamaa ye ale tɛ ɲɛdɔn lakana ko la min kɔni ye lakana tigilamaaw de bɛ se ka nin jaabi o tɛmɛnen kɔfɛ u tilala k'a ɲininka k'a fɔ alimami Mamu Diko min kɔni ye politikimaa caman ye olu bɛ ka minɛ ka datugu e bɛ se ka mun b'o la alimami Mamu Diko ka kuma na a y'a yira k'a fɔ o jaabi tɛ ale bolo koyi o jaabi bɛ maa minnu bolo o ye kiiri tigilamaaw ye k'ale kɔni bɛ dugawu kɔni kɛ Mali bɛ bolo min nka a ma ɲi bi a ma ɲi sini ko farajɛla fanga ɲɛmaaw u k'u kɔfilɛ u ka segin u kɔ u ni jamana kɔnɔdenw u ka ɲɔgɔn ka bɔ u ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ne ma se kɔni kɛra Musa M Danbele fɛ min ye l'éducateur de renouveau kɔnɔna ye chef siga foyi tɛ nin na la Musa M an bɛ ale fo an bɛ éducateur de renouveau maa bɛɛ lajɛlen fo Mamadi Bɔrɔba Konate ne bɛ n tɛgɛ don bɛ bɔ Kokura ni le combat ye le combat a ye maaba dɔ ka baara ɲumanba dɔ fɔ n'o o ye anw yɛrɛ ka cɛmancɛlafan ɲɛmaa ye son excellence l'imperturbable Assimi Goïta ko wale min ni a tun bɛ faama kɔrɔ minnu tɛmɛna an ka jamana kunna n'o tun b'olu la san yɛlɛma o san yɛlɛma ka fiɲɛ bɔda di anw ka kasoladen dɔw ma ko Assimi k'a fana y'o baara kɛ ko ka bɛn ni ɲinɛ san yɛlɛma in ye ko a bɛ taa se fo ka taa se anw ka kasoladen maa 500 ani 1 ɲɔgɔnna si ma ko Assimi a ye fiɲɛ bɔda di olu ma. Ni waati kɔni mɛ a ka nin baara in kɔni bɛɛ bɛna kɛ waati min na i bɛna ye ka bɛn ni waati ye ni gɛlɛyaba bɛ anw ka jamana kan ka bɛn ni coronavirus ko yɛrɛ waati ye i bɛna ye anw ka kasobon ninnu kɔni a falen don a sɛbɛkɔrɔ falen don ko nin wale in kɔni bɛna kɛ sababu ye dɔɔni bɛna bɔ kasoladenw na nin bɛna kɛ sababu ye tuguni kaso yɛrɛ kɔni a bɛna fɛrɛ kasodenw yɛrɛ fɛnɛ tuguni hali ni kuma in bɛnnen tɛ ten i bɛna ye o fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ ko nin kɔni ye wale ye wale min ni a diyara malidenw ye nin ye wale ye tuguni ni a diyara maa ye maa minnu tun bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ ka bɛn ni nin waati ye dɔw ye kasoladen minnu labilala i b'a ye maa dɔw yɛrɛ tun bɛ ninnu na i b'a ye olu yɛrɛ tun jigila yɛrɛ tigɛra adamadenya la koyi nka président ye garisɛgɛ d'u ma min bɛ se ka kɛ sababu ye u ka adamadenya u bɛ se ka a nun don ko kura ye tuguni ko nin kɔni ye nin kɛra anw ka président ka taabolo ye nka maa minnu kɔni don i bɛna ye kasoladenw minnu don minnu ka ɲagi n'a ma bon kojugu u y'o olu de labila walasa u bɛ se ka adamadenya k'a daminɛ ko kura ye tuguni ni fasiri nin ye Lasine Kulubali ka fasiri ye anw ye min sama ka bɔ le combat kɔnɔna la.
Lasin Kulubali Amafo, le combat for the Jabul Jelamu, Suruke Nebendegadu, l'indicateur de renouveau, Alep Manedu, Mini Frangela Fanga, Koka, Monobokata, Sandurula, Ako, Akmako, the Zeba Koroguela, Alisa, Bow, Mini Cadre d'échanger Maui, Ulukonia Iraka for Sanduri, Ulutena So Ama, Utemene Kokabui, Mini Jabulu Mimi, Nubi, Almama, Diko Kahagilo, Lafasa, no, Semasi Maui, Ulu Venetalaga Iraka for Sanduri, Ulu Teson Ama, Utemene Kokabui, Mini Cheble, Dramalega Putito, Parena Mau, Uluya Iraka for, Ulu Teson Ama, Mini Putiton Chamani, Ulu Bebeka Iraka for, Nadela Bindara, Utiso Amobi, Utiso Amoshini, Wako Ulu Damalaka for, Mini Sedao Mauye, Abada Dezi, Sandurukwe, Sedao Naso Ama, Uya Iraka for, Doretede, Frangela Fanga Nyemo, Fridigalako, Ukta Feka Fangabla, Polu Konomi Monvo, Uka Ferene Dabalike, Mini Kajetimina Kula, Yalasa, Uniputigamo, Malite Famba, Mini Maliteri Jamanoye, Sedao, and Jamanaware, Uno Luka Yomba, Unyo Frene Katasra Moninga, Aholumu, you follow that. Neposiri Moningara, Ledicata de Nouveau, Alefa de Jakulu Bella Jelefe. Sigafetala, and get the Nouveau for Jakulu Map Bella Jele, Amu Ufoni, Watina, Mamadi, Boroba Konate, Demetri Karkado, Miboni, 7 Minuka Mako, le soir de Bamako, Soir de Bamako Konala, even a ye, Anka Cheba, no ye, Usman Shirif, Madan. Haidara Bani Zamzamiu ale koni kumara kumara aka tomba tola no ye au conseil islamique di Mali kumaro o tola ko ame wati na bi ko anka jamana ka gele wala sa ka bo kono ko ni jekuli koni ba damne la aba labana ibana ye na ko ko Mali don fra non ka wala sa basigi ni bengana ko bara bela ibina yi ka beni ubina wale mi ke no o lama yere wala sa beni basigi besi na anga jamana kono ka beni janvier ko pletan ani woro kata bla pletan woro blana ibina yi anga nyema ko fole araba temele ayi atodi journal su wole ni abe olu wole ugadara bare la wala sa ka kuma u ka lanyini ani ubina bara mi ke ka benu ugani ni sigi ko fole ni o ibina yi kuma koni akunta kelimuro kuma kume ale bolo ale fene temele ko fe ibina yi maki ba le fene kuma me anuga barada commission mi me na fo mo su commission scientifique o nyema fene olu be kumara kuma ngoni konna la ya ira ka fo ko la ini e jume wala sa beni basigi o be sigena anka jamana nun kono to gamna ye mawule Mali konna la mawule la fo kata se an da fe jamana ma o ye dine mawule wala sa o be sigena to gamna kuma nyogoni anka gele mi na be bi anka jamana ka wala sa o be siga fere so la to gamna o de jume basigi bala o de jume ba machi wale ke ba nun ke wale mun fere banga jamana kan wala sa o be se ka fere so la ko ibina ye ka fo ko akunye munye wala sa o be se ka tombaro sigi tomi no o be an ka dafe dugu nunu no be se ka olu be ka kuma ni fotogram na dine straka ko ni keru ka la ni badoye na o ya ira ka fo ko olu ka ni bare bela jele ko u ba ke ka beni an ka chama la fanga bi no o fanga o nyama ye ashimu goita ko be ni be ke ka bla ale ka minen ko nala ka be ke kana benale ka la ni ko ni sigi ko na ki bina ye ko ma keme flan do na si ko lu na tama ka mo segere wala sa ni sigi be se ga nyine ma to wa ni ko ni kuye fasilier onye mi sama ka bo le so de mo ko no dara fasilier jegul ma bela jine fe ay wa se bugere wati na ga wati bita amale blaya amela me bo ni kono bo fu dande fulimina Mini shuke ni alama bashike shibiru wore ami nyonzoro ni jamu kan kilin keneka damne nege kanyeta katabla nege kanyeta ni kilida ni yorola mini raju fladugu amafu ka wale nyimondo nyama amafu o temene ko boy raju islamic amufu ka wale nyimondo dande fulimina mingoni jamuka o lasira oma shuke eska ande fatil kilin daga faraka anga ke fly parce que mo be ka message ci ko anga temena alisa
ayiwa sirukɛ min ye an b'an bolo don fasiri la fasiri min ni u b'a wele ko indicateur de renouveau min ye dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ye ale kɔni kaanabila la min ye fiɲɛbɔda u ye o di a ma min ye hakilila jiginna dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko ale kun minɛna ka sababuya kɛ min kɔni ka kuma dɔ kɔni folofololen yira foroba kuma yɔrɔ la ko nka min kɛra a la gɛlɛya ye ko kuma dɔw bɔra a la ko olu bɔlen bɛ kuma farimanw fɛ k'o de kɛra sababu ye min ye dɔgɔtɔrɔ Umaru Mariko u y'a minɛ k'a don bɛrɛ la nka yira k'a fɔ ala ni a yɛrɛ ka lafasalikɛlaw olu ka wulikajɔ n'u ka timinandiya kɔni fɛ min kɔni ye fiɲɛbɔda o dira a ma o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ale ni Kamara fiɲɛbɔda dira o bɛɛ lajɛlen ma nka ka kɔn o ɲɛ min kɔni ye Buba Fani fiɲɛbɔda dira ale fɛnɛ ma a yira mɛ k'a fɔ don n'a nataw la min kɔni ye a ka kiriko ye olu bɛna sigi sen kan kɔni ye kangari kɔni da min kɔni ye kiri tigɛlamɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a yira k'a fɔ olu tɛ maa si juguya la maa de bɛ n'i ye sira bila walima n'i fili la olu b'i wele k'i ka fili jira i la ko ɲɔndɛ olu tɛ maa si juguya la ko ɲɔndɛ min ye Umaru Mariko ye maaba don Mali kɔnɔ a ye maa min ja Mariko ye maaba ye a ma maa min ja Mariko ye maaba ye ko nka adamadenya la n'i fili la a wajibiyalen don i ka fili u ka yɛrɛ la ne fasiri kɔni kɛra indicateur de renouveau ale fasiri jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɛ siga foyi tɛ na Mamadi Bakɔrɔba Konate ne bɛ n tɛgɛ kari ka don joona joona ka bɔ ni indépendant ye n'i ko Umaru Mariko ale kɔni bilala ne bɛna f'i ɲɛna Ben le cerveau Adama Jara ale ka kow bɛɛ sen na commune 4 tribunal commune 4 an ka yɛrɛmarakafo sigida 4 olu min bɛ n'a bɛ fɔ ma ko procureur Touré ale n'a ka maaw kɔni ye baarada don baara min n'o o bɛ taa sariya lakilenni ma ko Ben le cerveau a ka sigi dɔ senfɛ min kɛra bourse de travail la a kɔni ye parti fila bɛ yen nɔ tɔn fila bɛ yen nɔ n'o dɔ ye Adama Parina ale ni Kodem ye o ɲɛmaa minnu bɛ Baɲangara a kɔni ye jalaki ta k'a ɲɛsin olu ma min kɛra ka bɛn ni fagaliju min kɛra a ye parti maa dɔw jalaki o kama parti in fila in farala ɲɔgɔn kan ka sɛbɛn don a tɔgɔ la min bɛ se ka kɛ ɲankili ye bari ka d'a kan ko a ye kuma fɔ kuma min ni dalilu kelen t'a bolo o de kama anw ka nin procureur y'a fɔ ko baara kɔni a bɛ sen na komi wasaden don ayiwa walasa a ka se ka di kiiri tigilamɔgɔw ma olu kɔni ye sɛbɛn fɛn fɛn don olu y'o bɛɛ don nka a taara tasiraw fɛ k'a di minisiri ma mun bɛ kiiriko minisiri k'a d'o ma o fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ o y'a di premier ministre ma fo ka taa se assemblée n'o o ye an ka wasabulon o ɲɛma ka taa s'o ma walasa sutura wasadenya birifini min n'o bɛ Ben le cerveau kan o bɛ se ka wuli ka bɔ a kan cogoya min na a ka kiiri baaraw bɛ se ka kɛ cogoya min na nka yan'o cɛ a maa minnu fana sɔrɔla nin baara in na ka fara Ben le cerveau kan ko olu kɔni ka baaraw ninnu bɛ don yanni waati min na anw ka CNT maaw olu ka sɔn k'u tɛgɛ bɔ Ben le cerveau kan walasa a ka kiiri k'a bɛ se ka kɛ cogoya min na ok sariya ko la ko maliden bɛɛ lajɛlen ye kelen n'i ye tiɲɛni kɛ a bɛ dilan cogoya min na olu kɔni kiiri tigilamɔgɔw sigilen bɛ o cogoya de la ma bɛɛ ni filila de yan k'a filila a ye ɲankili a ye jalaki ta ka ɲɛsin Parina ale ni Kodem ɲɛmɔgɔw ma ko fagali min kɛra Baɲangara ko olu ka ɲɛmɔgɔw nɔ b'a la Allahu Akbar ni min taara ka taa se fo maa 31 ɲɔgɔnna si yɛrɛ ni tora mun na ale y'o jalaki mun ta k'olu sɛgɛrɛ parti farala ɲɔgɔn kan ayiwa ka sɛbɛn don sɛbɛn min bɛ se ka kɛ sababu ye a bɛ se ka wele kiiri kɛnɛ kan cogoya min na a ye min fɔ a ka n'a ka dalilu ka taa ni a ta kɛra tiɲɛ salamu lafiya n'a ta ma kɛ tiɲɛ yɛrɛ ani min ka kan ayiwa ayiwa sinukɛ waati n'a ka waati bi taa an b'ale bila yan min ye lamɛnbaaw ni kanubaw ye an bɛ fo kanu na Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan min ye kumaso kɔnɔ radio Manca FM yɛrɛ directeur ba karamɔgɔ Abu Ture a bɛ kɛnɛ kan ka jaw lase aw ma subahana mansin kan Fatumata Tapili min ye nɛgɛ karafe ale bɛ Cawe Jalo bolo ka jamukan lase aw ma o denkɛ n'a balimakɛ Mamadi Bakɔrɔba Konate MBK ale ni Solomani Ayidara Sirifukɛ an b'a fɔ la sa ko a k'an bɛn sibiri wɛrɛ n'Ala ma baasi kɛ Solomani Ayidara ale ni karamɔgɔ ayiwa an bɛ taa Malika ambasade kɔnɔ Malika ambasade kɔnɔ mɔgɔw ka belebeleba Mohamed Kane alias Madi Kane depuis l'ambassade du Mali à Côte d'Ivoire. Assalamu alaikum.